Bismillahir Rahmanir Rahim wa hiya khil'a no ye palais jamana masakɛ bi taa sigi palais kuna o tumana ni palais bi alako la alako palais sigi yɔrɔ ye Bismillahir Rahmanir Rahim ti sabla ni barakati ko la barika ye fɛnba de ala ye barika ko fɔ corona kɔnɔ yɔrɔ kɔnɔndɔn de la tabaraka barika ni suratul mulk lajɛ tabaraka allazi bi yadihi al-mulku tumana barika ala ye adiyama corona kono yoro konondo o ye adamana koy me ka jirela ka fo barika ti ko mina o ti ko na famaye o tumana ni bismillahir rahmanir rahim fo o de paledi o de be adama de sinsin o de be joshi alama bon abikla ka fiye tuguni ko bismillahir rahmanir rahim o de tugu nyogonya ye li ahli al-inaya mogo munu ma fa ka segi kata alama ikunye sirabla ube ene ala bi ñon fe ka koro ka do faraka ka bamba bismillahir rahmanir rahim dido ube kila ka fi wa hiya rahmatun khassa lil jinaya mogo fililew mogo porgotolew mogo jurmito ka olu seki kata ala maka ala newla bismillahir rahmanir rahim ni bora ya kibita hiji ni nyedara makanka iba faka hiji bara damne iba fotogodi bismillahir rahmanir rahim fengo fembe e arafatakaliwo mba feka seliwo mba feka sundu hali suguri ni ba dun iba fodi bismillahir rahmanir rahim ni musobe dumuni ke tasmana bismillahir rahmanir rahim ni bi fini dodo bismillahir rahmanir rahim han ni bi dokungo kono bismillahir rahmanir rahim ni bi sabara do bismillahir rahmanir rahim otmana moko ye ala ni yoro to kokola o ko barika ano nyetaka obi ala bulo ala ko yisembola nere bi jonoy mais bismillahir rahmanir rahim a chayara fa feken yara mogo nenka me aka guri ala bulo koju ni bismillahir rahmanir rahim fo ala ye jiba nasisa ne bulla kata efe a ngo usas babasila ye dalu minga ka jina odo adiande e ka fo a konate bismillahir rahmanir rahim do mba fotogode ngo doronwa kumana ni jonana e otmana ala fana bi ne jonana ka da niveau min fana na ala bi o valeur fana de dinema kuma mogo min dara la ka bunya ka damatime o be min kenayi ne tsiko ke wajala o ba fo ko wahiya miftahun likulli matlubin i mogo bi fengo fena ka nyine Allahu ta'ala fe alla kili de bismillahir rahmanir rahim ni muru ba ka sokono aba fa wurjilike bismillahir rahmanir rahim ni mogo yiwele ayna korna jiginga sokono abidam ne jumay bismillahir rahmanir rahim ikele mbi ka sokono akere bi soli wurudiyo akere bi astaghfirullah wurudiyo akere bi fengo fen wurudi ikele ala kele sokono abidam ne ni bismillah de okmana bismillah o de fem belajele here belakli obikla ka fama sultanul kalimat kuma u belajele ka fama kuma u tifo minko no ye kuma nyumonyi silame ka kuma tita minko usay bonya mimbi bismillahir rahmanir rahim ka ni papier ni français papier de mais ni bismillahir rahmanir rahim sebeninka ka fili kelema ni doya ye o ba taga bo duguma ka bla sanfɛ parce que bismillahir rahmanir rahim baka donc ale de be cɛw karaba ale de be musow karaba ale de be dusukun gɛlɛnw fana makaya tumana mena ni Sulemani ye lettre sɛbɛ ka taa di Balakisa ma kabini Balakisa ka mɔgɔw ye sɛbɛnni ye innahu min Sulemana wa innahu bismillahir rahmanir rahim kabini ya ka fanga jigina donc bismillahir rahmanir rahim abe mogo dusukun gelen karaba abe faga di adama dema